n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ni ye duguba jɛlen dɔ ye maa kegun ye dɔ ye maa laloma ye o fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛman anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ jamana in kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen jɔ i jɔyɔrɔ la i n'a fɔ an bɛ cogo min k'an da kɛ kunnafoni di ye Boubacar Sidiki min ye jamana masakɛ ye Assimi Goïta a k'i ta kɛ wari ɲini ye a k'i ta kɛ sɔrɔdasiw labɛnni ye ka jamana cɛbɔ ni ka jamana dilan minisiriw Assimi mana min fɔ a y'o kɛ dɔgɔtɔrɔ a ye mɔgɔw opéré ka ɲɛ sa lakɔli karamɔgɔw a ye denmisɛnw gala min ye arajo kumakɛla ye a ye kunnafoni di fo ka s'a seko la sɛbɛnnikɛlaw a y'a ngani Ahmed Diakité Sɔgɔmada ale bara ka jaw ta min ye Jibson ye ale bɛ fiɲɛ tulukala kunna ni k'a yanga o yanga Boubacar sɛbɛnfura tilalen b'a ni ɲɔgɔn cɛ tubabu daminɛ don ntɛnɛndonya fɛ maanifin ka kalan maanifin ka teli nga Boubacar ni ayiwa Jibi ye yamaruya di anw sigi kun ye sɛbɛn kalanni ye ni Ala sɔnn'a ma an n'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ wolo kan Boubacar Sidiki nin ye laada an ka jamana kɔnɔ maa min sigira dugutiya wolo ka Bamakɔ tigiya la Titi Ɲare san 80 ani san 3 Boubacar Sidiki i k'a dɔn ɲagatew ni ɲarew min ye Bamakɔ tigiw ye Boubacar Sidiki a n'a lamini a n'u kanubaw ni lapasabaw i k'a dɔn sibiri don février kalo tile 7 Boubacar Sidiki nin kɛra i k'a dɔn ɲɛnajɛba ye laada don min ye san 100 ani san 44 min ye Titi Ɲare kɔrɔba ye 1882 Boubacar Sidiki i k'a dɔn ale de tun bɛ awa tigiya la Boubacar Sidiki i k'a dɔn min sigira a nɔ na a tɔgɔma de y'o ye sabula a mɔden y'o ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn Marijɛ Ɲare min ye Marijɛ Ɲare o den don Boubacar Sidiki tuma min ni Daramani Ɲare fatura san 2023 Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye si maa 13 n'a ye dugutiyala Ɲare lakaw fɛ yen i k'a dɔn nin bɛna k'o ye sɛbɛnnikɛlaw ko n'i ye kow ta k'u lajɛ a wulikajɔ ni jateminɛ ani sɛgɛsɛgɛli maa min yɛrɛ sigira n'o ye Titi Ɲare ncini ye Boubacar Sidiki ale yɛrɛ ye san 50 de kɛ ayiwa Faransi sigi la maa min ni masaya in sera a masa wele bilala ma cɛw na naso sabula dugutiya a ser'i ma o de la du belebelema minnu bɛ Bamakɔ n'u y'a tu tigɛ ɲagatew ni ɲarew Boubacar Sidiki i k'a dɔn Ɲare Turew Daraviw Boubacar Sidiki u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa nin kɛnɛ in kɔni a kɛra kɛnɛ wasalenba ye sabula min ye Titi Ɲare ncini ye a sigilen wolo ka Boubacar Sidiki i k'a dɔn maaba caman kun bɛ kɛnɛ kan Assimi Goïta jamanakuntigi o ka ciden Agibu Danbɛlɛ Agibu Salama o kun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ bonya n'a karama talen kun don ka di minisiri ma min n'ale b'an ka laada kow kunna Boubacar Sidiki i k'a dɔn ale de kɛnɛ fifa a y'a jira k'a fɔ ale nana masakɛ jɔyɔrɔ fa a nana gouvernement bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa sabula n'i ye Ɲarew ka duba ta k'a lajɛ Daramani Ɲare Boubacar Sidiki i k'a dɔn o min n'o bɔra yen n'o fɔra Titi Ɲare kɔ a fɔra Jɔnkɛ Ɲare kɔ a fɔra Marijɛ Ɲare kɔ Amadu Kunba Ɲare Bomboli Ɲare min ye awa Fabilen Ɲare min ye Badugunɛ Ɲare Bana Titi Ɲare Moribo Ɲare ani tɔw bɛɛ lajɛlen Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin ye Ala tantuba ye sabula anw ka jamana laada n'a kokɔrɔ o tɛ duga min ye jamana ye i k'a dɔn jango Bamakɔkaw gouvernement tulo fɔlɛlen bɛ k'u ka kɔrɔfɔw lamɛn ladilikanw an'u ka bilasira u kana ɲinɛ o kɔ abada sabula anw ka jamana in sigilen bɛ kokɔrɔw ni laadaw de kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ti ban jamana in kɔnɔ abada hakaja o tuma u bɛ dugawu ɲini Ɲarelakaw fɛ u yɛrɛ bɛ dugawu kɛ Ɲarelakaw ye sabula gouvernement ka taa fara jamanakuntigi Assimi Goïta kan bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye kelen ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Dabatukura an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le Malien sɛbɛnfura ye nin y'a bɔliko 2000 ani 100 bidonni kama maa min ka fasiri ye nin ye o ye Bali ye Baliko ko min halisa to sira tɔ kan k'o gan dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min envers ye envers min n'a bɛ sɔrɔdasiw ka minɛsanko kuma kofɔ n'an k'a ma ko affaire Paramount Embraer n'i y'a lajɛ juma tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 8 ma san 2026 min ye jaabi labanw ye u kun kan ka bɔ ka bɛn canjala nka n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ e ko kɔsa fɛ kow ma tila ka yɛlɛma wa bawo min ye wele bilala société belebele 2 ma o société n'o ye Embraer ani
paramaw ye ka waati dɔ fana di u ma o ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ papiyew ni sɛbɛnfuraw sanfɛla la k'o ci anw ka kiiri tigilamɔgɔw ma bawo maa minnu welelen don maa 13 bɔɲɔgɔnko olu de welen bɛ waasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ bawo a jirala k'a fɔ dibidibi ani bisibasa o bɛ nin sɔrɔdasiw ka minɛsanko a bɛ a ko kɔnɔna na bawo nafolo min n'o bɔla ani minɛ minnu n'olu dila jamana ma i b'a ye k'a fɔ minɛ ninnu ma dafa nafolo min fana n'o tɔ kun kan ka segin ka bila wagande kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o nafolo fana o ma segin sɛgɛsɛgɛli ani min ye kiiriko ye o kɔni wulilen bɛ k'i jɔ a bɛ ɲini ka waati bɔ maa minnu welen bɛ kɛnɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maa 13 bɔɲɔgɔnko i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na n'o fana bɔra yen i b'a ye fana k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana ka kiiriko kunna an k'a ma ko contentieux de l'État i b'a ye k'a fɔ wele bila an bɛ maa minnu ma dɛ n'o ye société belebele fila ye n'o ye Paramount ye ani Embraer ye olu ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ sɛbɛnfura ye ka ci an ka jugulakaw ma walasa ɲininkali min n'o taa mɛ ka sɛbɛn ni maa 13 welelen na u ka se ka farafasiyaliw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko siratigɛ kɔnɔna na nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ contentieux de l'État o ka ciden min n'o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye Aliyu Isa Mayiga ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ka na n'u jɔ an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka sabu kɛ ni affaire ye n'o ye affaire Paramount Embraer ye u kan ka ɲagi u ɲagili fana u kan ka nafolo min sara o de ye sefa wari miliyari 15 ye o sefa wari miliyari 15 n'o sɔrɔla o ka bila wagande kɔnɔ ka sabu kɛ bi min kɛra jamana kan bi min kɛra jamana wagande kan donc ala o ka se ka dɔɔni bɔ jamana ka gɛlɛya n'a ka dimi na n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ kulekan bɔ mɛ fan wɛrɛ fɛ maa wɛrɛ bɛ yen ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ale ye san 10 min ta k'o di maa 13 in ma donc ala ale tɛna segin a kɔ wa n'i y'a lajɛ fana o kiiriko in o bila an bɛ danga min na min ye yɛlɛma ye k'o tɛna don a ko la nka maa bɛ ɲininkali min kɛ min ye Paramount Embraer ye o entreprise fila walima o société belebele fila in n'olu nana sɛbɛnni kɛ i n'a fɔ juges n'o ye kiiritigɛlaw ye u kɛn bɛ k'a laɲini cogo min na ka ɲɛsin nin société belebele fila ma n'u y'u ka sɛbɛnniw kɛ k'u ci an ka kiiri tigilamɔgɔw ma yalima o bɛna kɛ sababu ye min ye nin kiiriko in ye k'a taabolo waati ni don nataw kɔnɔna na k'a ko ni ka yɛlɛma don a na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nka n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ kiiri in yɛrɛ a jaabi labɔw bɔ bɛ ka bila mars kalo nata la o tile 23 san 2026 fɔta nin ye sɛbɛn tuma min na y'a salo ka bɔ le malien kɔnɔ bali a ka fasiriki tubabukan min ka di kiiribulon kɔnɔ tubabukan bɛɛ y'o dɔn wa ni juge k'i ma fulu kan Bɔgasiriki o ɲɔgɔn na tubabukan duman dɛ n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛrɛ a bɔliko siɲɛ 400 70 ani siɲɛ 5 maa min ye nin sɛbɛn a to a de ko a Keyita Bɔgasiriki da bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ nin dossier girimanba in nin dossier gɛlɛmanba in nin dossier jugumanba in Paramount Embraer Bɔgasiriki i k'a dɔn kiiritigɛlaw u bi ko kalama kosɛbɛ jamana kiiri maa bɛ se k'a fɔ min ye kiiritigɛlaw ye u ka baara ka ɲi u bolo wa u y'a ɲɛdɔn Bɔgasiriki sabula min ye kunfɔlɔ ye awa min ye tile dɔgɔkun damadɔ kiiri min kun bɛ senna a kun bɛna haraba kɛ nka kiiritigɛlaw nan'u jɔ kɛlɛw i n'a fɔ cɛ kelen a bɛrɛ ta an ka nin ko in ɲɛɲini nin ko in ka sɛgɛsɛgɛ sabula jalaki binnen bɛ civil minnu kan ani sɔrɔdasikulu minnu kan ninnu tɛ maa gansanw ye dɛ maa kolo gɛlɛnbaw don i k'a dɔn kabilatigiw don toatigiw don u dun ye baara kɛ jamana ye n'a fɔra i k'a dɔn jalaki dɔ ka taa bi ka sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ma dafa a laban o laban a bɛ taa kɛ gasi ye kiiritigɛlaw nana taasi kɛ ka miiri kɛ sa Bɔgasiriki i k'a dɔn kun bɛnna min ka kiiri kunfɔlɔ la u y'a bɔ a dɔn a kɔrɔ Bɔgasiriki sabula majɛ caman de fɔra kabini kiiri in daminɛ Cour suprême Bɔgasiriki i k'a dɔn nin affaire wulubana ye a ko i k'a dɔn tɛmɛ kɛra sira minnu fɛ n'o de fana k'u ɲinina k'o ka kɛ Bɔgasiriki i k'a dɔn juma don ayiwa sali fana tilen ni waati kiiritigɛlaw ye kumaba bɔ k'a bi ten tali kiiri bɛ bɔ a dɔn a kɔrɔ sabula min ye jalaki ye min ni min fɔra a ma dafa kunnafoni ma dafa jalakiw yɛrɛ ma dafa sabula maa minnu kun ko fɔra k'olu ka wele k'u ɲininka olu bɛ ko in golo camancɛ la olu b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jɛnsɛrɛgɛ naani maaw na bɔ a kalama don dɔ a ka fɔ Mali kiiribulon i k'a dɔn u y'u seko kɛ u ye tiɲɛ fɔ o tuma kiiri ka bɔ a dɔn a kɔrɔ Bɔgasiriki i k'a dɔn o de kɛra sɛbɛnnikɛla ko sabula ɲinɛ caman de kɛra fili caman de kɛra i n'a fɔ maa min yɛrɛ ye nin sɛbɛnfura ninnu dilan kabini ko daminɛ min ye Babindu ye Bindu Kamara Bɔgasiriki a ye jamanakuntigi fili a ye kiiritigɛlaw fili a ye jamanadenw sɛbɛnkɔrɔ fili sabula yɛlɛma ani ko balannen
papier min b'a ka ayiwa sɛbɛnfura in kɔnɔ Boubacar k'a caman bɛ a ma sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn o tɛ kelen ye maa minnu bi jamana kɔnɔ service da minnu bɛ yen n'u bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɛ Boubacar k'a dɔn sɛbɛnfura bi di olu ma olu fana k'u hakili jagabɔ u k'o tubabukan de na audition Boubacar olu bi sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a lajɛ min ni min fɔra a kun n'a kun ni tiɲɛ de don walima i k'a dɔn namara b'a la n'o bɔra yen min'a yɛrɛ sara maa minnu bolo n'o ye sɔrɔsi minɛn ninnu ye Boubacar u ye lettre kɛ kiiritigɛlaw ye lettre kɛ ni k'a ɲɛsin olu ma ne ko anw ka jamana den dɔ ye sanni k'aw bolo waati dɔ la yalima a ko bɛ cogo di dɛ min ye Marodɛr o den 36 a ko kɛra cogo jumɛn in na yalima u ka wari tora a fɛ wa aw ka wari tora u fɛ wa u ye wari in sara wa wari ma sara wa nganamu b'a la wa Boubacar nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye min ye ko in yɛrɛ tiɲɛ ye a ka dɔn i y'a dɔn sisan kɔni ko dala kɛnɛ kan a ma da kɛnɛ kan Boubacar sɛbɛnnikɛla ko n'o kɛra o tuma kiiritigɛlaw y'a jira k'a fɔ n'u y'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u tɛgɛ la min ye marisikalo tile 23 ye o b'a sɔrɔ sariya dama o jɛra u bi sɔrɔ ka n'i ɲininka ayiwa min ye kiiri tɔ ye k'a laban n'o tɛ min kun fɔra ko daminɛ na Boubacar ko ye jalaki ye dɛ san 10 kaso datuguli Boubacar k'a dɔn hali wari yɛrɛ min fɔra k'o tununa miliyari 11 dɔw bɛ miliyari 7 fɔ a ko n'i ye sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɛ ka taa sɛbɛkɔrɔgun miliyari 4 jate a bɛ se ka taa gun na hali o yɛrɛ min filɛ nin ye Boubacar k'i b'a ye k'a fɔ min ye tɛnkɛliw ye o b'o fana na ko in kɛra san 2019 Boubacar k'a dɔn kabini jamanakuntigi kɔni ko Mali kɔnɔ ne t'a fɛ bilen a ka fɔ de ko karisa ye nin wari in dun nin balanen bɛ karisa kan na i mana kɛ diɲɛ maa o maa ye n'i ye dɔrɔmɛ 1 dun jamana in kɔnɔ i b'a sara Assimi Goïta bɛ baara la koyi Boubacar nka maa ti ban minnu bɛ taa jamanakuntigi fili minnu bɛ taa kalo tigɛ a ye ni ka namara sɛbɛnw d'a ma a ko Babilu ta in kɛra o ye Boubacar Babilu Ala de bɛ fara a yɛrɛ kan sabula nin ko in mana sɛgɛsɛgɛ a jate mana minɛ ka taa jɔ a la a ta fila ni tila Boubacar sabula maa tɛ nkalon tigɛ jamanatigi ye Assimi bɛ yɔrɔ min i k'a dɔn a bɛ kɛlɛ kɛ dɛ nka min ye tiɲɛ ye a bɛ kɛlɛ k'o den nɔfɛ Boubacar i k'a dɔn rapport kura sɛgɛsɛgɛli kura ɲininkali kura maa o maa b'a la jamana in kɔnɔ n'i bɔra ko in kalama walima a kɛra i ɲɛna walima i da donna na sariyatigiw ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ wele ka t'u ɲininka paramo empereur Boubacar k'olu yɛrɛ bɛ ɲininka u ka kunnafoni jɔnjɔn di Mali kiiritigɛlaw ma n'o kɛra Boubacar maa min ni maa min b'a la n'i ta ye tiɲɛ walima nkalon don o fana b'i jɛya n'a yera k'a fɔ maa minnu tɔgɔ fɔlɔ n'u tɔgɔ tiɲɛna Boubacar i ka don u bɛna jɛya ni k'a f'u ye ayisa kana jamana kɔnɔ dɛ wa a ma foyi kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ dama tun wɔɔrɔ le témoin bɛ u fo maa min da fan bɛ mugujala na o tɛ se ka k'u y'u da kana siga n'i ye n tɛgɛ don ni saba bɛ bɔ saba min k'a ma ko l'humanité MMB n'o ye Musa Bagayogo ye nin y'a ka fasiri ye Musa ko min ye wulibali ye n'o de ye halisa anw ka jamana dun ka fa o ka se ka sabati n'i y'o ko fɔ bɛɛ hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na ni bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn an bɛɛ lajɛlen b'an kunkolo munumunu a nɔfɛ o de ye office du Niger ye kalo kelen kɔnɔna na ɲɛmaa belebele fila n'o ye PDG fila ye k'olu sugandi ko yalima ko in k'a kɛra cogo di dɛ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa fɔlɔ min n'o sugandila ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ o ta kalama n'o yɛrɛ ka sugandili o sɔrɔla ministre ka laadala ɲɔgɔn ye fɛ o min bɛ kɛ araba dɔgɔkun kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Abdoulaye Janɛ ye min ye chômage pour SA ye o PCA kun don wa ka a sugandi k'a kɛ office du Niger o PDG i b'a ye k'a fɔ danaya de dal'a kan k'a sabu k'a ka wulikajɔ ye k'a sabu kɛ fana baara kanu ani jamana yɛrɛ kanu min bɛ a la nka min ye kalo kelen bɔɲɔgɔnko Abdoulaye Janɛ ka sugandili kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ danaya dala maa wɛrɛ fana kan min ye Abdoulaye Janɛ ye a kɔni a kun sugandila k'a ka décret de nomination jɔn ko ala tɛgɛ nɔ kuma bila o la fɔlɔ munna de munna cogo di i b'a sɔrɔ nin ko tun bɛ kɔfɛ kɛ sɛgɛsɛgɛliw k'a to o papier min ma tɛgɛnɔ bila n'o ye décret de nomination ye o ma signé maa wɛrɛ sugandila o dongo n'i ye o lajɛ o de ye Sanba Bokar Tunkara ye u ye cɛ nɛgɛ dɛ i ka kɛ PDG ka nommé PDG wa fo cérémonie kɛla a la han aw sera k'a bɔ a la de cérémonie daje a y'o kɛ min ye commune 5 maire o ka dan a muso n'a denw y'u jigi tigɛ koyi a bɛ dilan o a bɛ dilan ayiwa na awɔ min ye Abdoulaye Janɛ
jane jongo ala dana kundala ka an ga jamana nyamo fe ale kata office Niger la dunga fa be se ka sabati cogo na jamana seleke nani gono o bara o ka se ka boloda o fana soro la ka soro aye bara kuma chama fana ke bawo ni ya laje mi consulia yi ayo joro fa mali choala faransi fa ba kono no e pari o fana bole koy ibaye fana mi sigida duruna mairie o nyema ya blo mairie o ka danga folo na ko premier adjoint au maire o fana kundo fani ya laje fana bara woro be aye mununge iningali de bombe ka ke ko yalma ma ko fole yalma aya da mana ko wore kewa iningali bombe ka ke wa wal ma mi ndo ama kokoro do ba de soro ayira la wasa aka siga to ajoro ina wa o iningali fana bombe ka ke wal ma politiki suma de ba fe no ke me sabuye ale ma me jore na nasu a norobla la samba bokar tungara fe wa iningali fana bombe ka ke yi wa mana tige dauda dala ibaye ka fo ma mi ndo ma jele ngondo ma do jamana kanume ma mi na baro barania blala ba jeni yorofi ma kura min fana na le flani da garanti longon ya jira sa ka fo al nasru la uma fo ka laje ya bele jile ka famu u ya jira mulu ba fe ma ka ke u ganye mai ma min be na be cike ko abo tabulu nunu bele jile don ko sobe ma be se ga jigi sa ka fo ba soro mi ye samba bokar tungare ba soro ale ni ma nunu me nyangala ma ya se ba ko laje sum ma kura no ye PDG kura ye samba bokar tungara aka sugandili abeda ga sabu ye malika dunga fa ka se ka sabati wa jamana seleke nani ko office Niger la ini ngali bo mega ke wati ni do na taw kon nana amana bo dami inve o fana na ga fasiri ni ko dal mi la be bawi o lut loka ni we sabai mem na sa loka bo l'humanité kono bagayo aka fasiri du karamo do won ngara ne ko la to ko bedi bo dari siligi ne be mbolo buka do mbi boni sebenye sebe mi nuka maziniti bale bo kare sebe bro ni abol go chien ba fla ke me saba ani chien fla yi ma mi nya sebe atwa de ko fasiri bo kare dabo ko bo ka siliki ikardo sama sugo mana chaya kinika abe kini duni gelea bo ka siliki anga ta semdete la furo ba chake da koro limba bo ka siliki mi ndabole do jamana soro ani jamana yiri wakama ndete ma fo kaba ibi kore de jele puyari bo sirike ngam mali kore e kwa tini ka fikirikiri wa sabula dungo jugu aninga na nganamu ani hakili chejugu mimbe o te dungo jugu era dama a foto ti yene de akko semdete barakasa ala nye dungo do da ne ko jamana fama utara ko nyengere bo semdete la munade bo sirike akko semdete akeme yere sago kayro yi bo sirike ma mi mani ja ibo ta ko bla nyema yala bo sirike mi mani ka dunu ni ka balafo ika ribo ta ka bla nyema la ako o de manga ni jake daina ni anga jamana furuba chake da chama zale bwa kari dorete mi ni minga kan mi se mi na o te blai e se kan va mu jugodi bwa siri san 2026 hali binaka bi asimi klela na fora ko suder ma mi bi sudelike amakala hala to se be na to donde bwa siri ko de tale fleka ke chef de carré chef de carré yadma nya donde semdete tote chef de car chef de car aywa ko kera chef de carré aywa mumbe awa sese ika don numa ni dako jugute obiti yera soro e kadda mungelenga wakati sebeni kala ko ako damate camion mécanicien dobe wakati ki mi nyere na tise ka ali atwa na jamu sebe bon d'entrée walma bon de sortie dama sebeni wakati ki ika don okoni o keleme ma minumbo o jugoro de o keleme ko del olu bla bara la jakwala alera be biti basala do rete mécanicien go wakati ki ika do abi nyema mécanicien de mayo mado mo ka ke do sa mécanicien ay afama de mécanicien milliardaire be o mais mécanicien placé de terre bureau kono na wu chef de carré mais sur ba soro véhicule munu be CMDT to ala chef de carré be soro abo lu de business de jiri bo sigi aka subalterne hotel nu ba jugoro olu de ba ka barake administration baro bara sema wura fon manana olu de bo baraka ale ko be fini vanana akuni me ka chugo di service da jumena o kan nyina bo sigi akuni tara CMDT la nyema so bo sigi ka do kuma be tasma ba kule de be wuli izunu na ka izini jeni ka batai bwaka sirigi ibado mami ndale mbeka blaiwa bwaka Afrika do makari ko dadu ako tasma fala bwaka sirigi minu mbi tasma ko nyedon bwaka sirigi minu nye tasma ko kalake ulu de kanga taka blai na mami ndale do ka blaiwa bwaka sirigi ako oye machine bolla doye abise ga tasma fa kalake ke obo ke jodi minu nya kalake spécialement pendant des années ulu be à l'écart
O te sapeur pompier ma jolen do wele dro ko no. Mais justement c'est ce qu'on est en train de te dire. I ka famu. Bakasiriki a ko yalma i bɛ se ka nin fɔ a mu cogo di a ko sɛmite tɛ fili kɔrɔ dɛ Bakasiriki i k'a dɔn ni maakoloma ka di ni maakoloma dɔ b'i ɲɛ Bakasiriki i k'a dɔn ayiwa jamana ka forobafɛn miliyari joli Bakasiriki a talen bɛ k'a bila gilaki la ten i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛtugulen bɛ nin ka san caman Bakasiriki maasin kelen den ne bɛ se ka kuma n'i y'a mɛn i k'a dɔn i kɔrɔ walima i sɔma jɔnjɔn dɔ bɛ holding la kadiri la n'o ye kadiriba ye Bakasiriki i k'a dɔn o bɛ se k'a ɲɛtugu ta a ye ta ka bila yan Bakasiriki a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko maa minnu kalanna minnu y'a baara kɛ olu ka CVw a n'u ka sɛbɛnfura dalen don Bakasiriki i k'a dɔn min ye chef de division approvisionnement stock Bakasiriki i k'a dɔn sɛbɛnfura ninnu dalen kɔni dɔ ye fu Bakasiriki i k'a dɔn a tɛ k'u la k'u kun bɔ min ye service da min bɛ n'o ye syndicat ye n'o kan ka wuli ka jɔ kɛ Bakasiriki an ka service da i y'a mɛn syndicat i y'a mɛn CMDT i y'a mɛn ambition ta sɔrɔ o k'a sɔrɔ CMDT yɛrɛ bɛ nin na ni CMDT sara don o don yalima a ko ti ban wa syndicat de kan ka cɛsiri kɛ ka wuli ka jɔ kɛ nka olu ma tila ɲɔgɔn furu fara la Bakasiriki k'a dɔn ka gérer tiɲɛ olu mɔ baw la fɔlɔ jango ko b'u ɲɛsin ayiwa baarakɛlaw ka ayiwa ɲinini ma n'o tɛ Bakasiriki ko dɔw bɛ yen i k'a dɔn a kan ka fɔ de jamanakuntigi min ye Asimu Goyita ye ni jɛ in bɛ wɔsi ni girinkajɔ min na jamana in kɔnɔ ni jɛ in fo k'a si jɛ nin ɲɔgɔn na denmisɛnnin jeni e ka taa bonbosi la fo ka bonbosi in fereke ɲɔgɔn na a bɛ kɛ cogo di a ma nɔgɔ Asimu ɲɔgɔn na denmisɛn bonbosi a bɛɛ de jɛra ten puyari ko kɔri mu nin bɛɛ kungo de minnu bɔra ka kungo s'a ma CMDT a ka taa ye dɛ ala a ka kamalema in tɔgɔ di dɛ Agibu Danbɛlɛ wa Agibu Junior bɛ min ne Junior de kan ka taa i munumunu CMDT la k'a bɛɛ sɛbɛn ka n'a ɲɛfɔ Asimu ye a kana da CMDT la ministère de l'agriculture n'o fɛ yen c'est-à-dire les plus grands voleurs du Mali là ministère de l'agriculture ministère de l'éducation apuma sango sai ta medi ministère de l'éducation na combien de milliards bi boka di a barakalo dama mo kelme ka école so daile ça c'est quelque chose de grave très grave non ça saute à l'œil nu ngo tu n'as pas besoin d'aller dans une grande université pour que Malik là mais l'homme qu'il faut à la place qu'il faut c'est tout mais c'est tout maka bla jorola ani minga ka baraba minya barado Boakari fasiri bako akika don zeniti balé olu ta dabla blenwe CMDT ko ni mbeke olu ko ni bina ke nyine nyebere ni nyine de CMDT la obi do adakolo ngono obi do fa bele jire la ala ginye dongo do da fasiri Boakari dabo ko olu mana minye adalu bu bolo olu ba bele jile dakereka o kuma ministre yere mimbe ngi nyini nga aywa CMDT kuna Bakasiriki ni ministre ngone na ma wuli ka joke nyama so ni dele ka ni ve nga ku bi kuma fi yo ni kera directeur ni kera ministre Bakasiriki ka damene i kera fe ma fo dala a be bale fo tabal tigi ni ministre meda fo gardien hali yoro forona faut tout changer tout le monde a des dossiers ayo wallahi ni kera ministre faut tout changer a bege conseil technique de conseil ou faut canada ne tout donc ou faut ça ndefendo ala conseil technique chargé de mission chargé de département chef de mission avec e nana mama soroy wallahi ka fo ino masangele sambla ke barala a gay kana ni makura yi ni yo kesisan i ba ye service da bi jẹ abi ɲɛ ayiwa mais nous c'est ka gɛ il faut leur changer de poste est-ce qu'il y a un problème ayiwa ni SMDT bɛɛ ta ka taa bila office du Niger la u ti fɛn dɔ ye office du Niger mɔgɔw k'olu ta ka na a ma ɲɛnabɔ wa awɔ ça c'est un changement qu'il faut appliquer aujourd'hui Asimu i sɛgɛnna dɛ ni ma daba wele nga ayiwa ngo ko e be circonstance de ke ay sa kan ite wele ya e ga kuluba yele afana dita ni nguye sebeni zoro dugo be ji bambo ma ni nguye sebeni anye min bo zeniti bale kono aka bi boli la karamo do watu warante bonga ni banana ko embe banaba to da na korosigi vai korosigi ba sengene do
ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Inter de Bamako Inter de Bamako a ka daramɛ nin y'a ka fasiri ye a ko min ye anw ka jamana sɔrɔ dabolo dɔ ye e k'o dulonnen tɛ Bamakɔ ani Kayi cɛ furancɛ taama na wa o bɛ kɛ ni fɛn min ni bɛɛ lajɛlen bɛ u dɔn o de ye tɛrɛ ye tɛrɛ min ye madame Danbele Madina Sisɔkɔ ye a ka wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ n'o kɛla bɛɛ a bɛ kɛ sabu ye ni n kɔrɔ bɛ fiyɛ anw ka jamana sɔrɔ dabolo la min ye kilomɛtiri 400 90 ani fo ka taa se kilomɛtiri 500 ma Bamakɔ ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ o sera taama ni a furancɛ janya ye o ye wa n'i y'a la miliyɔn ni miliyariw olu caman den de farala ɲɔgɔn kan ni ka o ta k'o kɛ ninkura ye k'o fiyɛ anw ka nɛgɛsira la nɛgɛsira n'i di y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye nɛgɛkuru minnu bɛ boli nɛgɛ in sanfɛ o dɔrɔn tɛ koyi nɛgɛ min yɛrɛ daan bɛ dugu ma dɛ n'o ye arayi ye o bɛɛ lajɛlen de kan ka falen wa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɔla ni o kɔrɔfɔ ye nka n'i y'a lajɛ halisa i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw ka jamana ɲɛmaw u mago bɛ fɛn min na o de ye ka taa wagon kuraw san min ye voiture ye i y'a dɔn tɛrɛkunkolo de bɛ voiture ninnu sama o camanba de ka tila k'a dilan k'a bɛn maninfinw ka laɲini hakɛ ma n'o de ye wifi ye i b'o dɔn wa subahana mansi tabiya ninnu téléphone ka connexion kɛ terrain kɔnɔ n y'a dɔn téléphone bi don min bɛ kɛ nansarala an mago b'o dɔ la yan ayi o ka ca an ma sa ça c'est trop compliqué terrain ka boli dɔrɔn Kamaro i y'o aw caman ka mɛn dɔrɔn a banna terrain bɛ boli ça nous suffit terrain bɛ boli ni terrain ma ɲɛ k'a bɛ boli tabiya kura minnu filɛ nin ye maninfinw n'o ye i b'a daminɛ kɛra déconcentré sa nin y'an dalen Kayi de o n'i ye terrain ko kuma fɔ dɔrɔn ça c'est Kayi min ye wagonw ye maa 1000 passager k'o doni ka bɔ yan ka taa ni u ye Bamakɔ yan ka taa Kayi wa ka tila ka segin ni u fana ye olu ka marchandise n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sabu ye ni ka ninkura fiyɛ anw ka jamana sɔrɔ dabolo la wa n'i y'a lajɛ fana i ma wagon climatisé o kɔmɛ wa nin bɛɛ lajɛlen de kan ka na o labɛnw baaraw de bɛ sen na bawo kulekan a mɛnna ka bɔ ka ɲɛsin madame Danbele Madina Sisɔkɔ ma a ka wuli ka jɔ kɛ maa fɛn fɛn bɛ terrain sira in da la olu ka adamadenya an'u ka diɲɛlatigɛ a dulonlen bɛ terrain a ka taa ni ka segin la n'a fɔra ko terrain balila ka jɔ ten maa dɔw yɛrɛ bɛ e ko dɔw jagɛlɛya yɛrɛ bolo ma olu taalen bɛ arayi yɛrɛ fan dɔw walaka ni ka taa n'a ye nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ min ye ɲɛdɔnya ye o barika de b'a fɛ ka bonya jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la terrain sira a bɛ fan o fan fɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka dilan walima minnu kan ka falen u kan k'u ɲɛsin nin taabolo bɛɛ lajɛlen ma wagonkuraw ka na min ye a bɛ fɛn minnu fana sama n'o ye voitures ye olu fana kura ka na minnu climatisé don wa wifi bɛ minnu kɔnɔna na i ka bɔ yan fo Kayi k'a sɔrɔ i ma mako ma jɔ foyi wɛrɛ la ka bɔ i sigi bɛ yɔrɔ min na n'o ye ka place ye i ka se ka damu ta k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya sɔrɔ nin ye sɛbɛn ye n'a y'a salo ka bɔ Inter de Bamako kɔnɔ a k'a daramɛ a ka fasiri Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant san 32 sɛbɛnni sabula a boloko siɲɛ 60 siɲɛ 300 siɲɛ 85 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare Dawuda ko a ko i k'a dɔn ngana mamadi fo ko bilen don ngana minɛ ngana Boubacar Sidiki i k'a dɔn Ala ye abacɛni min da san dan balo kama a ti sa abada a sa 9 Yusufu Bacil i k'a dɔn Dankɔrɔba a ye fiɲɛ sama Boubacar Sidiki maa o maa kun b'a nɔfɛ n'u minɛna a san 3 ye nin ye i k'a dɔn chambre de commerce d'industrie président kɔrɔ Yusufu Bacil a kun datugura gɛlɛya min y'a sɔrɔ ani kiiritigɛlaw kun garilen don ɲɔgɔn na CFA wari miliyari 10 u k'a ma ko fond covid Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye yɛlɛmaw ni ɲininkaliw ye o de kun balana i k'a dɔn kiiri yɛrɛ ayiwa min kɔni ye kɔfɛla ye sa a n'a k'a bilalen b'o la Yusufu Bacil kelenkun dɛ sabula a ka secrétaire général chambre comme Cheikh Umaru Kamara ani awa comptable Lamini Sakɔ Alifa Koli Gindo Boubacar Sidiki ka taa se maa wɛrɛ ma dossier in kɔni a kɛra sababu ye o ka balan kabini novembre kalo tile 23 san 2022 Boubacar Sidiki k'a dɔn sabula pôle national économique et financier o tun ko k'u ka minɛ yanni k'o ɲɛ ka ye sabula jalaki min binnen don nafoloko don CFA wari miliyari 10 min dabɔlen kun don
i bɛ ka tile la Bɔkasiriki k'a dɔn nujɔri o ka se ka san n'o ye Covid o kɛlɛli sabula Seku kelen don ka a den kɛ 21 de kɔnɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen maa kelen o kelen i k'a dɔn i ka nujɔri in dɔ sɔrɔ Bɔkasiriki marché in kɔni i k'a dɔn bana minnu ani gɛlɛyamisɛnnin caman yera a kɔnɔ min kɔni ni vérificateur général de kɛra sababu ye k'o da kɛnɛ kan Yusuf Bakil maa tɛ taa k'i da k'a da Bɔkasiriki k'a dɔn kɔsa in na sa jateminɛ kɔni nana kɛ kiiritigɛlaw fɛ ka fiɲɛ bɔ dadi yanni ayiwa kiiri dɔ cɛ maa o maa kun b'a nɔfɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni dar'u ka so Bɔkasiriki k'a dɔn tile filɛ na fiɲɛ sama kɔni o yera sɛbɛnnikɛla ka ko tɔw bɛ kɛ cogo di o bi kiiritigɛlaw bolo nka min jɛlen kɔni don i k'a dɔn Yusuf Bakil Bɔkasiriki k'a dɔn nin juguyara denmisɛn in a ka kunkolo kɛnɛya a n'a ka wulikajɔ ni cɛsiri jamana kɔnɔ o ma dogo maa si la sabula a ye min ni min kɛ yanni bi cɛ Bɔkasiriki k'o dɔnnen don i k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ n yɛrɛ dɔgɔnin don hadamaden kunkolo se ka kɛnɛya ta ye Yusuf Yusuf san 10 ni 9 a ye miliyari mara quand il avait 19 ans il avait déjà des milliards n b'a dɔn kojugu société Bacile Golfa min filɛ ni rue Brière de Lille o y'a sɔrɔ jama ma caya suguba kɔnɔ ne de tun bɛ thé wuli u ka thé ne de tun bɛ thé wuli a kɔrɔkɛ Haji o dabali na n bɛna f'i ye sa a kɔrɔkɛ Haji Bacil o de y'anw filanw ye Haji Bacil Isaka Ɲangadu Moribo Gambi min bɛ bazin vainqueur feere c'est le même grain a waati ne bɔ kuma ni don Segu cogoba tɛ cɛnin bolo a bɛ thé wuli sisan kɔni maa wɛrɛw de bɛ nakariya kɛ sisan kɔni maa wɛrɛw fana bɛ ne ka thé wuli e ka nakariya o kɛlen bɛ ho standing ho standing ni kini nana u b'a fɔ ko ko cɛnin bɛ n bɛna ko a sigilen kun don kɔrɔ sisan u b'a fɔ ko ne bi o b'a sɔrɔ kuma min maa na nin kini dumanden in nalen don a bɛ mɛn u b'a fɔ ko Yusuf bɛ min n b'a fɔ ko cɛnin kun bɛ n kɔrɔ sisan ne wuli ka sin ka taa faro o y'a sɔrɔ a bɛ ɲininkali la bitigi dɔ da la i den jɛni kunkolo kun ka gɛlɛn ni ye dɔw bɛ n'a dugu jɛ jɛden yɛrɛ dɔ bɛ ne yɛrɛ ka thé wuli bi sa ala dɔn k'o kɛ ne yɛrɛ ye ayiwa nin kun ye sɛbɛnni a ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la an tɛ taa ji min i jɔn ka thé Zara premier min banka saramugu ka darɔ Laji Samori masoma bana y'a ɲɛla i min ɲini jugu dɔ basa ma ne dun yɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ tuguni ne ko wala cogo bɛ di Bɔkasiriki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a bɔ ko Kalimu info blanc joue blanc gagne diɲɛ fɛn o fɛn Bɔkasiriki n'i y'a ye k'a kɛra ballon d'or na Mali kɔnɔ Stade Malien de b'a fɔlɔ Bɔkasiriki k'a dɔn doublé a fɔlɔfɔlɔ Stade Malien Bɔkasiriki i k'a dɔn super coupe a doublé a fɔlɔfɔlɔ Stade Malien ka coupe ta farafinna to a la a fɔlɔfɔlɔ Stade Malien ka don Ligue des Champions kɔnɔ Burapele nkalon don wa Stade Malien qui dit mieux jeliba ma fɛn kɛ wa n tɛ fadenjugu tɔgɔ fɔ yan dɛ faden ne kɔni k'i ma fɛn o fɛn Mali kɔnɔ n'a fɔlɔla ballon d'or na i b'a sɔrɔ Stade fɔlɔ de y'a kɛ e ka ɲininkali ka ban nin Bɔkari farikoloɲɛnajɛ nasiraw la sɛbɛnnikɛla ko a ko assemblée générale élective Bɔkasiriki o bɛ FEMAFOOT kofɔ fédération malienne de football Bɔkari i k'a dɔn kɔsɔ in na an ye ndolantan laban min kɛ Marɔku jamana na a kɛra walankata ye sabula an ka jamana ndolantanjɛkulu ɲɛmaaso président yɛrɛ b'a la u bɛɛ lajɛlen wala sɛmɛ Bɔkasiriki ni wala sɛmɛna comité exécutif sɛbɛnnikɛla ko ayiwa sariyaw bɛna jɔ o kɔrɔ de ye ayiwa min ye biro kura ye sariya ye o de kofɔ o bi sigi nka yanni sariya kura sigili cɛ Bɔkasiriki k'a dɔn dalilu ni dabali dɔw tigɛra kafu ani FIFA fɛ u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye secrétaire général ye Bɔkasiriki i k'a dɔn ale de bi to i k'a dɔn ca la secrétaire général ca min n'a b'a kɛ baara telimanw ani kunnafoni teliman minnu mana walima ni waribɔ kuma min fɔra ale dama de bɛ signature kɛ
Bokasiri k'a fɔ de k'a fɔ balontan nata nin sira in fɛ walima fédération bɛna nin kɛ a tɛ nin kɛ o t'a ka ba ye o se t'a ye nka affaire courante n'o ye telema minnu bɛ yen a b'olu kɛ Bokasiri k'a dɔn kafu ani FIFA u ye nin de fɔ Bokasiri o b'a jira k'a fɔ ko n yɛrɛ tɛna janya koyi sabula min ye commission électorale jɛkulu min bɛna sigi waasa wulikajɔ kura ka bolo da ayiwa fédération kura ka se ka sigi o jateminɛw de bɛ sen na min ye Sidi Bekayi Magasa o y'a dɔn ale de ye secrétaire général i k'a dɔn ani Koniba Mayiga o de ye directeur financier ninnu fila yamaruya bɛ ninnu de bolo FIFA ani kafu la Bokasiri i k'a dɔn u bolo ka don ayiwa fédération ka wari la i k'a dɔn ci gɛlɛman minnu bɛ yen ani wulikajɔ gɛlɛman minnu b'o k'o kɛ nka k'a fɔ de ye ayiwa nin de bi kɛ fédération bɛna nin kɛ walima an bɛna na an disi da nin na u tɛ se k'o kɛ wala ko a ko kuma min ye ayiwa wulikajɔ kuraw ani bɛɛ lajɛlen kɔni b'i sɔn i ta dama fa Bokasiri k'i k'a dɔn karisa ka k'a ye karisa ka k'a ye Chad malien min kɛra sababu ye Bokasiri i k'a dɔn k'an don ligi la minnu kɛra o ɲɛmaaw ye olu tɛ yen wa i n'a fɔ joli kɔlɔn u kana ko in bila dagirin na la dɛ ani joli u ka kɔlɔn dɔrɔn wele kɔlɔn b'a dɔn minnu bɛ balontan dɔn a ka di minnu ye fɛn b'a bolo a ka d'a ye denmisɛnnin don a bɛ se k'a boli kɛ u ka kɔlɔn wele kɔlɔn ka maaw ɲini balontanna kɔrɔw la Bokasiri ani ayiwa joli bisiw la Chad malien na réalistes la ligi bɛɛ la u k'u fara ɲɔgɔn kan u ka kɔlɔn kɛ président ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ Kalimu info kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ wara Kalimu info an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura awa Soyibu Tarawele nin y'a ka fasiri ye awa ko min ye naara ye ko an ka taa yen dɛ denmisɛnnin ka naara awɔ naara tɛ nin ye Mali a bɛ dajɛ min fana na o ye Mauritanie dajɛ n'i y'a lajɛ denmisɛnninka dɔ kɔni ale kɔni y'a ni jalagɛlɛya jɛnko ye bawo a kun wulila de ka taa min ye naara commissariat kɔnɔna ye k'a bɛ taa bugulatigɛ sɛbɛn dilan a yɛrɛ ye n'o de ye carte d'identité nationale ye a se ye kɔrɔfɔ min bɔra ka da tulo kan ale sinna ka muruti ten bawo min ye sefɔ wari 600 ye 30 000 francs CFA ko n'a m'o da fiɲɛ na carte d'identité nationale k'o tɛ di a ma o kɔrɔfɔ a tilala ka n'o jɛnsɛn réseaux sociaux sanfɛ la ni di taara u ye sanfɛ ni cybercriminalité bɛ ɲɔgɔn ye koyi o kɔrɔfɔ jɛnsɛn i b'a ye k'a fɔ polisiw bilala ni ka taa ɲini u nana n'a ye commissariat la ka na sɛbɛkɔrɔ ɲini kan police direction n'o ye police direction régionale ye naara kɔnɔna na ale yɛrɛ sen donna ko in na ka taa se maaba caman ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa kɔrɔfɔ min bɔlen filɛ ka folofolo réseaux sociaux sanfɛ i bɛ to a cɛ a b'o de ta ni ka ɲɛsin polisilakaw ma naara o kɔnɔna na min ye kameleni funanke in ye ale kɔni minɛ ka datugu min ye denmisɛnninkaw ka jɛkulu ye o ɲɛmaw ka taa se dugutigilakaw ma ani maaba wɛrɛ minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan min ye conseil communal la jeunesse o ɲɛma naara kɔnɔ n'o de ye Nama Kante ye ale ye laselikɛ n'o ye communiqué ye k'a jira k'a fɔ u ɲɔgɔnko dɔ minɛ bɛ naara polosiw fɛ k'a sabu kɛ k'a ye kɔrɔfɔ dɔ jɛnsɛn min kɔni bɛ tali kɛ ŋanamu kan mais tiɲɛ don wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛla a minɛna k'a datugu a cɛnin kɔni ye a ka dalilu bɔ ka jɔ o tilala k'a bila o polisilakaw de ko k'a ka 600 sara carte d'identité nɔfɛ wa carte d'identité nɔfɛ awɔ bon police direction régionale naara kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u sen donna ko in na a ɲɛ ka ɲini ko in bɛ cogo min na enquête kɔni dayɛlɛlen don cɛnin in kɔni kun minɛna ni ka datugu u fɛ k'a kɛ bila garde à vue la min ye dugutigilakaw ani jeunesse ɲɛmaw ani maakologiri wɛrɛ minnu bɛ naara kɔnɔna na n'u wulila ka se police direction directeur régional ma naara kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛla sababu ye bolobɔla cɛnin kan na a taara a ka so nka min ye sɛgɛsɛgɛli ye ko bɛɛ lajɛlen ka lajɛya maa to a kana nɔgɔ maa to a kana tiɲɛ o wulibaliw a wulikajɔ a n'a sɛgɛsɛgɛli o de bɛ sen na nin ye sɛbɛn ye kɛmɛ mina y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ awa Soyibu Tarawele a ka fasiri Bokasiri n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko rayon gisɛ nuguso rayon Bokari k'a dɔn min ye taa ka segin ye dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali yɔrɔ kunbaw ni ɲɔgɔn cɛ Bokasiri k'a dɔn ayiwa transporteur ka ca min ye kari wulubanaw ye a ka ca Bokasiri k'a
k'a dɔn kari sɛbɛlamaw nin fana bi fara olu kan compagnie Tupac transport Bɔgasiri k'i k'a dɔn a jabala kura i k'a dɔn a y'a kurubu kari Bamakɔ Sogonikɔ a yɔrɔ belebeleba dɔ dayɛlɛ nin compagnie de transport in bi baara la a bi ne ka san 25 bɔ Bɔgasiri k'a dɔn u ka baara ka ɲi sabula wuli ka jɔ ni hakili farali ɲɔgɔn kan min b'a to ko bi sabati don o don o dugu ka dɔgɔ duguba la farafinna ya Afrique de l'Ouest u tɛ kari boli ni mɔɔ ye ka bɔ Bamakɔ ka taa yɔrɔ min o dugu ka dɔgɔ Bɔgasiri an bi yɔrɔ min ni k'i bɛ kari ŋanaw ani transport ŋanaw ko fɔ Bɔgasiri k'i k'a dɔn Tupac transport i b'a bila o cɛ la sɛbɛnnikɛla ko a bɛrɛ taa a ɲɛma i k'a dɔn denmisɛnnin don i k'a dɔn funankɛnin don Bɔgasiri i k'a dɔn a hakili juru caani na min ye PDG a tɔgɔ de ko Mamadu Koyita a n'a ka baarakɛlaw a n'a jɛɲɔgɔnw Bɔgasiri u ye cɛsiri kɛ dɛ sabula kabini kari kelen an bi donni mina kari yɛrɛ bi da a ti ban Bɔgasiri k'i Tupac transport i k'a dɔn hakilina min b'u la o de ka farafinna bɛɛ minɛ ka Mali fa bɛɛ minɛ ni kari jolenw ani kari ɲɛnamaw ye san 25 i ma nin sɔrɔ diɲɛ fɛn o fɛn la i bɛ hakilina caman sɔrɔ u jabajɛlen don sabula min ye hadamaden dunini ye a n'u ka mina dunini Bɔgasiri k'i don o don u bi dɔ fara u kan Allah n bɛ nin jɛ nin dɔn Mamadu Koyita a tun bɛ n ko u kuma an tun b'a fɔ a ma de ko respond ne t'a dɔn wa Mamadu Koyita e m'a mɛn ko Tupac transport fɛn de tun ka d'a ye denmisɛnninw ka fɛn in sa arabu kɛ a tun b'a fɛ ka kɛ arabu dɔnkilidala yɛrɛ de ye bɛɛ n'i da kan e m'a ye f'a y'a transport in da Tupac n b'a dɔn kojugu n'a ye Tupac ye a b'a fɔ a ye correspond n'a correspond a b'a fɔ ko daba tun kɛra nin bɔ n b'a dɔn a tun bɛ lycée fililabɔ la a tun bɛ na ne yɛrɛ fɛ arajo la tuma bɛɛ ko n k'a dɛmɛ k'a bɛna biti dɔ kɛ biti nin kun ye sɛbɛn ye wa il a reçu an bɛ ayiwa barika da k'a ye ka dugawu k'a ye ala k'a kɛ ɲɛtaa ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ réunion kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun ka réunion ka fara fasɛrɛjɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen kan n bɛ dansigi an ka bidon kibaru la Bɔgasiri anw Espérance de Tunisie ils sont détenteurs de cette coupe u ye coupe in da a tɛ ban yɛrɛ yalɔ bon c'est ɲinan y'an ka sa ye blanc n'a ye jolibisiw jɔ u kana taa terrain na bilen yɛrɛ o ɲa dɔn o don u taa bɛ comité fara ɲɔgɔn kan wala k'u bɛ stade supporter ne ko an n'an ŋaniya ni maa ninnu ye ballon dribbler ka na se an ka jɔda la fo b'u kuru a don sa o y'o fɛ ye wa ne b'u dɔn jolibisi ne bɛ jolibisi dɔn kojugu u ŋaniya u n'u ŋaniya bi ɲɔgɔn na ala k'aw ko dɛ o an y'a sara la yɔrɔ min n'an ko bi o yɛrɛ ko bi ne ko hasidi kɔrɔ jolibisi ti fɛn ye koyi vous rappelez olu minnu joué ni Dafarikɛnɛ jɛ kan 21 minutes 30 ne ni ye ayiwa Abdou Touré an bɛ segin ka na min ye bamanankan jɛmukan ye Bɔgasiri k'i Madani Touré ale bɛ fɔ an kɔ ni ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛn kuraw bi bɔ k'olu lakali min ye Hamed Jakite ye ale tun bɛ jaw la min ye fiɲɛ tulukala ye Gibson Control nka ka sɛbɛn kuraw kalan Bɔgasiri k'u nugule daba tungara n'a fɛ ko ma nɛgɛ tɛ n'a wa